Ne tɔgɔ Bokar Traoré, denmisɛnninw ka arapu ko dɔnkilida la sisan vraiment ko dɔ sera jamana in kɔnɔ a ka dabila parce que an ma labɔ nin na. Denmisɛnninw bɛ se ka dɔnkili da cogo di, banɛni, fanɛni, ou bien ka sanga di dulɔ ma, ou bien ka sanga di jɛnɛya ma. Vraiment an danbe tɛ nin ye jamana in kɔnɔ. Vraiment ko dɔ sera jamana in kɔnɔ, an ka segin Ala ma, an ka nin manamana ko ninnu an k'a dabila. Jamana in vraiment jamana in filɛ nin halaki de kɔnɔ. Ne filɛ nin arapu depuis Ala ye n da n m'a kanu. Bon fo k'an sa n t'a kanu. Mais n bɛ denmisɛnninw ye banɛni, u bɛ banɛni de kɛ dɔnkili la. Dɔw b'u sigi k'a lamɛn. Bon maa mun bɛ dɔnkili da banɛni fanɛni, maa mun bɛ sigi k'o lamɛn, i bɔra muso de la. Muso de la, musow ye maaba de. I y'a ye Ala yɛrɛ bolo maaba de ye musow ye. Ala yɛrɛ kumana muso kan, musow ye maabaw de. Mais denmisɛnninw de b'u sigi banɛni fanɛni dɔnkili la. Vraiment ko dɔ sera jamana in kɔnɔ a ka dabila. Ne yɛrɛ tɔgɔ Ali Mayiga. N'i y'i ta dɔnkili dɔw fɛ, dɔnkili dɔw sansi fɛ, parce que mɔgɔ dɔw bɛ dɔnkili dɔ lamɛn, u b'a fɔ ko non ko nin bɛ ka manamanakan fɔ, walima a bɛ ka dangadenyakan fɔ. Bon dangadenyakan ninnu olu tɛ quoi. Bon n'i ye arapu dɔ jateminɛ u bɛ kuma u yɛrɛ de kan, mais o ma se ko k'a fɔ ko k'an tiɲɛ. Parce que dɔw bɛ yen u bɛ kuma min fɔ, dɔw b'a essayer k'u b'o ta ko k'o kɛwale kɛ quoi. I m'a faamu. Bon olu ye mɔgɔ min olu ma se k'a faamu de. N'o tɛ arapu nin filɛ conseil caman b'a kɔnɔna la. U bɛ mot min fɔ kuma dilanenw de don san mot ninnu mot bɛ créer komi an yɛrɛ ɲuman na an bɛ mot créer mot bɛ code bɛ kɛ kumaw la quoi. N t'a dɔn ne y'a faamu. Hali classiw tɛmɛna moment dɔ la classiw tɛmɛna o juguyara ni bitaw ye. Classiw tɛmɛna kuma caman fɔra classiw la, fanɛniw kɛra la, banɛniw kɛra classi la. Bon olu bɛɛ kɛra classi kɔnɔna la. I m'a faamu. Bon son bɛ ka mot bɛ ka évoluer, mot kuraw bɛ ka bɔ, mais mot dɔw bɛ ka bɔ mɔgɔ bɛ ka essayer k'a ta k'a kɛwale kɛ. Mais n'i ye dɔw ka sensi jate mɔgɔ tɔgɔ fɔ ma ɲinɛ n'o tɛ son dɔ bɛ yen a bɛ kuma a yɛrɛ de kan, a bɛ kuma a yɛrɛ ka vie kan, mais a bɛ ka kuma min fɔ bon déjà a bɛ ka kuma a yɛrɛ ka vie kan, mais kuma ni a yɛrɛ tɛ dɛ, mais a bɛ ka kuma min fɔ dɔw bɛ k'a kɛwale kɛ. Parce que déjà n'a sɔrɔ e bɛ k'o kɛwale kɛ n'i y'o tigilamɔgɔ o kɛwale la, bon i b'a fɔ ko non ko karisa ka son na ko cɛ nin bɛ ka mun kɛ est ce que karisa ka son ma taa nin kan. Est ce que a y'a faamu? Parce que ko karisa ka son a ye nin fɔ a ka son na, bon nin yɛrɛ kɛwale de nin ye, parce que n'o y'a ye dɔrɔn u bɛ dara u b'a bila.